Tariku y'a yira ko Sumaworo Kante ni Sunjata Keita ka kɛlɛba laban kɛra Ɲanankulu de kɔnɔ san 1235 wagati. Manden masakɛ ni Soso Simbo ka ɲɔgɔn kunbɛn laban ma kɛ kɛlɛdennin ye. O de kɔfɛ ko Sunjata Keita ye duguw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka empire du Mali sigi. A dara la ko mansa, masakɛw ka masa, Mane Jara bɛ baara kɛ jamana ka seko ani dɔnko cakɛda la Kulikoro n'a bɛ wele Direction Régionale de la Culture. An k'a lamɛn. Sunjata kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛlɛ tiɲɛnen parce que u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ caman na jeliw yɛrɛ b'a fɔ ɲani Kamasiga u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ la kɛlɛ guwara Manden na mais kɛlɛ nana ja Manden na Kirina kɛlɛ tiɲɛnen a bolo ale n'a ka kɛlɛkɛden tɔw bolila ka na u ye ba tigɛ pour yɛlɛnna kulu in de la ka to dugu kulu kɔnɔna la donc Sunjata n'a ka kɛlɛ nalen u ye kulu in kori mais u ma u ta yɔrɔ ye version dɔw b'a fɔ histoire la k'u ye kalo 3 kɛ dɔw b'a fɔ k'u ye kalo 6 kɛ wa n'i y'an ka histoire ta k'a lajɛ hali ensemble instrumental b'a fɔ ko Sumanguru y'i yɛlɛma ka kɛ kulu ye Kulukoroba donc o kɛlɛ kun cɛla yɔrɔ min na o de Ɲanankulu senkɔrɔla ye. Ɲanankulu ye kulu 2 ye min ɲɛsinen bɛ ɲɔgɔn ma. Maakɔrɔ dɔw ko kelen ye kulu cɛ ye, filanan ye kulumuso ye, wa ko Kulikoro tɔgɔ bɔra yan de 18e siècle wagati balimakɛ 2 fɛ. Weju ni Joba olu de ye Kulukoro fɔnde donc mɔgɔ minnu bɔra Segu ka se Kulukoro yan olu fana kun bɛ u ka donsoya kɔnɔ u bɔra Kuluwo in kan u kun bɛ dogo ye ka sogo faga o sogo faga dɔ de senfɛ u ni mangalani dɔ ye ɲɔgɔn ye u y'a essayer k'u b'o faga mais esprit transformé kun don o y'a ɲini u fɛ u ka n'ale faga a bɛ gundo caman f'u ye o ɲɔgɔn ye senfɛ o bɛ se k'a fɔ o ye dɔnniyaw y'a yir'u la k'a fɔ k'u sigi kulu senkɔrɔ n'u y'u sigi kulu senkɔrɔ ko diɲɛ maa bɛɛ b'u sɔrɔ. Kulukorokaw ka Ɲanankulu ko ka bon kosɛbɛ kabi dugu lakana. Ɲanankulu kɔfɛ fara misiri fana ye Kulikoro ladala yɔrɔ barikamanba ye ni dɔw b'a wele jinɛ misiri. A fɔra ko walijuw tɛmɛna yan fɛ. Misiri ni a bɛ kulu kɔnɔ sigibaga laban tun ye Gawusu Sidibe ye. Ale fatura salon wa maa dɔgɛrɛma bila a nɔ la fɔlɔ. A ka kalandenw ka fɔ la ko sufikɛ in ye san 20 ani kɔ de kɛ kalowa la nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ a ma jigi dugu kɔnɔ. San o san maa b'a yirika de bi nin ɲada yɔrɔ in kan. Dɔw bina seli, dɔw yɛrɛ bina duwawu ɲini. An bɛ don min na ko bi Moriw sigilen bɛ ka d'a kan u ni sɛbɛnw nana sɛbɛn mun y'a yira sa caman ka kɔ nin waati ninnu ɲɛ u ka mɔgɔbaw tɛmɛna donc olu kɔni kɛlen don k'a kɛ kalowa kɛyɔrɔ ye u kɛlen don k'a kɛ lieu de retraite spirituelle mais fɛn caman b'a kɔnɔ parce que mɔgɔw bɛ bɔ jamana fan bɛɛ ka na ala an ka ɲininiw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɔra kɔ ka nanzaraw la u nana ni papier min na dessin kelen don dessin min ye fara misiri ye. N'i donna misiri in kɔnɔ i bɛ se ka ala tɔgɔ sɛbɛnlen fan dɔw fɛ kurannaw dalen don ani misigolow caman seliw bi kɛ min sanfɛ. Mane Jara bɛ dɔ fɔ an ye misiri in ka kabakow kan. Y'a sira fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen mori minnu bɛ yen ani dɔnnibaga minnu tɛmɛna olu y'a yira ko caman ba k'a kɔnɔ parce que sigifɛnw mɔgɔw sɔrɔla minnu ye ko olu ka retraite spirituelle senfɛ sigifɛnw donna parce que u togoya ma ani ko kɛcogo la u yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ o la wa yɔrɔ dɔ fɛnɛ mɔgɔ caman y'a yira an na ko n'i taara i ka seli k'a kɔnɔ ka laɲini mun kɛ a ka ca ala fɛ n'a kɛra ni ŋaniya ɲuman ye i ka laɲini bɛ sabati donc ka da o kan mɔgɔ caman bɛ na ka taa visiter mɔgɔbaw tɛmɛna a kɔnɔ minnu ye koba caman kɛ wa koba caman fɛnɛ tɛmɛna a kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa u ka laɲiniw kɛ wa a bɛ sabati ka sababu kɛ fɛn caman bɛ yen nɔ adamadenw bɛ taa jinɛw bɛ taa bɛɛ bɛ t'i hamina la. Silama diinɛ bato yɔrɔ dɔgɛrɛ ye ɲuamɛkulu ye o bi so duguni na IPR ɲɛfɛ yan fana ye kabakoma yɔrɔba ye min maakɔrɔw ka fɔla ko fɔlɔ yelen tun bɛ bɔ sanfɛ ni ka o yɔrɔ in mɛnɛ waati bɛɛ. Fara ɲamɛ o ye ɲamɛ yɛlɛma farakurulama a tigi fɛnɛ kaburu b'a kɔrɔ ɲamɛ n'i ye farakuru jɔlen dɔrɔn hali ni mɔgɔ ka fɛn f'i yɛrɛ b'a dɔn nin ye ɲamɛ o bɛ cogoya min na kaburu fɛnɛ silamɛw fɛ yen u bɛ su don k'a da kini kan k'a ɲɛsin ka taa alikaba ma n'i ye o fɛnɛ dalen fara la i b'a dɔn hali ni mɔgɔ ma f'i ye ko nin adamaden dalen kaburu kɔnɔ donc o site in fɛnɛ ko caman bɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ taa yen nɔ ka laɲini kɛ caman bɛ a bɛ ɲɛnabɔ. Ladala yɔrɔ dɔgɛrɛw caman bi Kulikoro minnu ni nin si tɛ kelen ye
farabulon ye o dɔ ye a n'a ɲɔgɔnna caman Alpha Ka pour VOA Bambara à Bamako au Mali.